tele nina amba ka plateau Mali sans fait aw ka tele so Mali fana Mali kunafoli.tv an kanumbago aw ni ɲɔgɔn kuma alisa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn an ni ko an b'aw layɛlɛ chaque lundi à partir de 18h an b'aw layɛlɛ aw yɛlɛ ko nege tɛ aw minɛ fiyewu ka émission yɛlɛ waati to yen k'aw sɔgɔlen to aw ka tele so Mali fana la n'o ye Mali kunafoli ye an ka fanu an b'aw fɔ k'aw barikada ni aw tɛ an tɛ kɛ fosi ye aw de kama an bɛ yan nɔ wa aw de kama an bɛ Mali kunafoli plateau sanfɛ aw kana ɲinɛ dɛ an ka comédien dɔ de bɛ yan nɔ nka posi de b'ale da kɔnɔ awɔ ɲana ale ka ne tan ne b'ale tan fɔlɔ wari labɔ masara bɛ ga la wari labɔ posi de b'a da kɔnɔ posi ne ta original n'a digira mɔgɔ min na o bɛ taa original tonton Jibi ne kɔni ɲɛ t'a fɔ dɛ n y'a fɔ i ta fɔ a diyara n ye ɲɛ t'a fɔ diyara ne ye wa bɛnna ne awɔ original de bɛ ne da kɔnɔ merci n'i ma deli ka bɔ merci ma deli ka taa posi don merci voilà i ni ce i ni ce ni en tout cas n'i ba ka kolobɔ fura man di o tɛ ne nɔ ye n kɔni bɛ se k'o de fɔ a ye n'a ba ka kolobɔ fura man di o tɛ ne nɔ ye ah bon awɔ parce que ala ye ne lajɛ ala ye ne ba ka kolobɔ fura diya man t'a yafa ah merci o fana diyara n ye o fana diyara n ye hali bi an t'a yafa n k'o fana diyara n ye n'i sara kɛ plateau in sanfɛla ye ayiwa ne y'i sara kɛ kamera ɲɛfɛla ye yarabi a ma hali sini lahara jɔ don kameramanw k'i filmer mais o b'a sɔrɔ an bɛ ardina kɔnɔ an bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ mais ale bɛ kɛ jahanama kɔnɔ a bɛ ka filmeli kɛ yen quoi i da bɛ jala la a bɛ duwawu k'a fɛnɛ i da bɛ jala la a jala ko tɛ o i da bɛ jala la tɔnɔ Jibi n ko jala ko tɛ sa ne da tɛ jala la k'a tɛ i nakun tɛ nin i nakun tɛ nin merci voilà tɔnɔ Jibi naam kan jumɛn b'i da kan jumɛn ne tɛ sɔrɔ ne dabara ne na sa hali n'i ye da ye i b'o dɔn i da yɛrɛ b'o de yira siga t'o la o ne ye maninfin maloyatɔ kɔni ye n'a ka cɛjuguya a ban'o de fɔra a ye o tɛ tiɲɛ donc i yɛrɛ ye ne ka fierté ye ɲin de ye o dɔw ka sara y'u farisogo ye dɔw ta y'u ɲɛdaw ye dɔw ta y'u ka bololawariw ye ala ye ne lajɛ ala ye ne ta kɛ ne ɲin yanfan ye quoi ayisa ne bɛ tagama ya kɛ tan a ye hali ne bɛnna su fɛ yanni ka ne ye bɛ ne ɲin de ye fɔlɔ ah tonton Jibi voilà tonton Jibi ayiwa i kanubagaw bɛ k'i lajɛ i ka fanu bɛ k'i lajɛ an ka fanu minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ k'u abonné an ka chaîne YouTube kan Mali kunafoli.tv k'i k'i présenter o la u bɛ fɛ ka dɔn tonton Jibi e yɛrɛ ye jɔn ye yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa kuma ye fɛn dɔ ye a ka gɛlɛn quoi yanni n ka don kuma la fana n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ parce que i bɛ fɛn dɔ fɔ i t'a dabɔ juguman kama mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dɔ tɔɔrɔ quoi donc o tɛ n ka laɲini ye bɛɛ folen kɔfɛ ka bɔ yen parce que mɔgɔ bɛ se ka bɛɛ fo mais i tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ n'i ko k'i bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ yan bi an tɛ wuli ka bɔ yan quoi mais n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛman fara musoman kan minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ ɲɛfɛ a bɛɛ lajɛlen n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ tɔgɔ ye Jibi Jara Tarawele o de ye ne tɔgɔ ye Jibi Jara Tarawele Jibi Jara Tarawele o de ye ne tɔgɔ ye bon celui qui m'a mis dans ce monde-là c'est Tarawele an b'olu fɛ les mamans ala ni cɛ o de kosɔn Tarawele n b'o dan n jamu kan ne ye Jara ye ne ba o ye Tarawele donc c'est Jibi Jara Tarawele voilà jamu fila ye kelen mais ala ye na diya de ou bien i ni ce i ni baraji bamananw bɛ zanan dɔ fɔ ko k'a min sin fɛ ka salo bɔnbɔn si fɛ ne ye n ta sɔrɔ ten de quoi a fila bɛɛ ye dɔ sɔrɔ ne kelen na ka wolo tomi kɔrɔ ka mɔ da kɔrɔ ka lemuru nunji ɲɛko ji mun bɛ kumungo la e tɛ min ɲɛ ayi o kɔni o ye daji sɔlɔ banna ye n ko ye kɛɲɛ ji kɔrɔ bɔ de i kɛɲɛ kɔrɔla kɔni ale tɛ jɔ kuma si o la e ma ye ni lemurukumuni dun n'a yɛrɛ ye lemurukumuni dun daminɛ i kɛrɛfɛ dɔrɔn e yɛrɛ sigilen bɛ to k'i e bɛ k'o fɔ ne yɛrɛ daji mina bolo depuis sisan a ko bɛ ten de ne kɔni bɛ lemurukumuni dun na ne fasalen don bɛɛ la ne bɛ lemurukumuni o tuma i bɛ lemurukumuni in to yen i bɛ to k'i ta kɛ purunin ye vraiment purunin n'i y'o kɛ sisan an b'a dɔn i bɛ forme sɔrɔ nin tɛ ye koyi depuis ne ye dɔn don min na ne nin tɛ e bon depuis ne fana sigira plateau in kan yan mɔgɔ ma deli k'a fɔ ne ma ko tonton e de ko ne ma yan sisan ko tonton o ye ne jatigɛ parce que e t'a ɲɛ dɔn i
ayiwa fɔlen b'a nɔ na n'a digir'i la i bɛ sa de awɔ n ko fɔlen b'a nɔ na fɔlen b'a nɔ na merci tonton Djiby Traoré Jara o diyara n ye kan jumɛn b'i da kan jumɛn de tɛ sɔrɔ n dabaranin na sa tonton Djiby an bɛna ɲininkali dɔgɔ damadɔni tɛmɛ i la pour que kanubagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na tonton Djiby an bɛ fɛ ka dɔn yalima depuis donna nin baara in kɔnɔ nin y'a san joli ye ani i donna baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la ani i ye nafa jumɛn sɔrɔ a la bon i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que ale yɛrɛ filɛ baara min na sisan gɛlɛya dɔ b'a la i filɛ baara min na fɛnɛ nɔgɔya dɔ b'a la bon o ye diɲɛ baara bɛɛ ye bon mɔgɔninfin n'i ma sɛgɛn i tɛ hɛrɛ sɔrɔ quoi bon anw ka baara in a fɛnɛ sɛgɛn tɛ fɔ ka ban quoi gɛlɛya min b'a kɔnɔ n'i ma don a kɔnɔ i t'a ye quoi mais n'i yɛrɛ donna a kɔnɔ i bɛ n'a ye quoi kelen fɔlɔ n b'a fɔ en vrai dire n'i ma kalan comédie kɔnɔ i bɛ gɛlɛya belebele sɔrɔ kalanbaliya o jɔdaba de bɛ comédie fɛnɛ kɔnɔ quoi parce que comédien caman bɛ yen vraiment u bɛ s'u ka baara la hɔrɔn ka balo tiɲɛna olu bɛ s'u ka baara la kosɛbɛ mais u ma kalan quoi o yɔrɔnin bɛ yen quoi bon anw ye ko dɔw kɛ ko an fa kan an k'a k'an fa kan ye c'est vrai n'an m'a k'an fa kan ye a ɲɛnabɔ man di dɛ mais ni diɲɛ bɛ ka évoluer hadamaden i b'i jija i bɛ évoluer a nɔfɛ quoi o tɛ fɛn tiɲɛ i ka kow la quoi a t'a tiɲɛ diinɛ ye a t'a tiɲɛ foyi ye bon an ka baara in gɛlɛya kɔni n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la i n'a fɔ n ye nɔgɔya caman sɔrɔ a la quoi parce que kelen ne tun bɛ comédie kɛ depuis n ka dɔgɔ n b'a kɛ quoi n sen fɛ fo ka na n kɔgɔ n bɛ to ka taa balani fɔ yɔrɔw la n bɛ to ka ko ninnu kɛ yen ka na to ten politiciens ka parti ko ninnu ɲɛkɔrɔla ninnu na u bɛ to k'an ta donc n bɛ taa u ka kɛnɛ kan n bɛ taa jamaw layɛlɛ n nana n to o de kɔnɔna na donc n nana Ganame min n'o ye n baarakɛɲɔgɔn ye Amadu Ganame n nana ale sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan ani Naziru Sanogo n'o fana ye n baarakɛɲɔgɔn ye n y'olu fila sɔrɔ kɛnɛ in kan bon a donni kama n yɛlɛnna n ye n ka jeu kɛ n jiginna mais n ye n jɔ k'u lajɛ tiɲɛ na n b'u ye télé la fana u ka ko ye n sɔgɔ kojugu quoi maintenant n ye n jɔ k'u kɔnɔ ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko Usumani Cero kolo kelen ale fana tiɲɛ yɛrɛ la ale ye n sama ka ɲɛsin ko in ma kosɛbɛ mais n yɛrɛ kunna ko kun tɛ quoi mais Usumani Cero de tun bɛ to k'an sama taa nin na sa nin de ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la ale de ye n sama ka s'an ma maintenant olu bɔra kɛnɛ na dɔrɔn a ye kuma fɔ Nazi ani Amadu ye n'u b'a fɔ a ma ko Wɛrɛkɛtɛfi donc a ye kuma f'u ye ko problème t'a la n nana an ye ɲɔgɔn fo n ye n tɔgɔ f'u ye o wagati a tun bɛ fɔ n ma de ko Banbuguci Jara n tun bɛ jeu ten de Banbuguci Jara o de tun ye n ka tɔgɔ ye n bɛ tɔgɔ min kɛ ka mɔgɔw layɛlɛ o de tun ye n ka tɔgɔ fɔlɔ ye a y'u ka adresse di yan donc k'u sɔrɔ yɔrɔw fɔ n ye maintenant n taara a fana a ye n yira a tɔw la n'o ye Fode Musaw ni Kante ninnu ni a bɛɛ quoi mais tiɲɛ yɛrɛ la nin fana bɛɛ la Kante kun ko ka di n ye kosɛbɛ mais k'a fɔ yan bon vraiment hali sisan b'o fɔ a ye ma ɲinɛ quoi parce que kulon do dɛ ma ɲinɛ quoi ne girinna kan dɔrɔn a y'i cɛ ka bɔ ne kɔrɔ a duniya ye ne tɔɔrɔ ne ko n ko bon n ko fɔ ne fana ka nin baara in kɛ de ka ɲɛ dɔ sɔrɔ a la mais vraiment a ka ko a ma kojugu kɛ n na dɛ mais a ye nin kɛ n na donni kama o ye dɔ fara n ka dusu kan quoi donc n ye n cɛsiri donc ala y'a kɛ o nana catiri dɔ bɔ ko Bakaja bon Bakaja in na n y'a participer o fɛ donc u ye n tɔgɔ kɛ Boni Keleku ye tɔgɔ in yɛrɛ laɲini Boni Keleku wayi sinon tɔgɔ in yɛrɛ kun laɲini kun ye fɛn min ye Boni ye n Keleku Boni ye n Keleku voilà dulɔ dɔ de tɔgɔ don Boni yɔrɔ dulɔ kɔni bɛ yen a bɛ mɔgɔ su de n'i y'a min k'a kɛ cogo dɔ ye ayiwa i bɛ Keleku dɛ bon n y'o de ye
donc on y'a miiri dɔrɔn ka tɔgɔ in ta ka a kɛ boni ye n kele ko mais n y'a fɔ n ba min ye catiri kɔnɔ n'o ye maramu ye n'u b'a fɔ ma ko satutu n y'a fɔ ale n ka bɛ a k'a fɔ n'an ka yɔrɔ sera a b'a fɔ ne ma ko a den filɛ nin ye boni ye n kele ko mais n ba in ma se k'o fɔ ale ko a yɛrɛ den filɛ dugutigi boni keleku maintenant tɔgɔ in nana ten boni keleku donc tɔgɔ in nana ten bon nafa fɛnɛ na o tɛ se ka fɔ ka ban quoi parce que hali n sigiyɔrɔ in na sisan n bɛ se ka mɔgɔ dama dama fo ala n'olu barika comédie nafa ne y'a dun quoi kelen tɛ waritigi dɔn diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Adama Ɲare kan parce que ne ba mɔgɔ min bɛ to k'ale dɔrɔmɛ d'i ma i b'a kalama k'o de y'i ka waritigi ye bon est-ce que hali n'a nana f'e ye ko mama labɛn yan fɛ yɔrɔ i t'o dɔn i ɲɛ t'o ye o i ɲɛ tɛ se k'o ye a bɛ ten de bon Adama Ɲare tiɲɛ na ka ne yɛrɛ tɔ ka comédie don ne nin fɛ k'a dɔn ne bɛ se ka baara kɛ n yɛrɛ ye Adama Ɲare de y'a kɛ ne bon ale fɛnɛ a ye koba kɛ n ye quoi wa a ye juruba donna ka fara Alasani Sumare fɛnɛ kan bon hali bi n'a ka bi u cɛsirilen don n ka kow la quoi bon n ma saliya mais komi avant n ka comédie fɛnɛ daminɛ n ka métier ye courant dilan de ye n bɛ électricité de bâtiment de kɛ an ka courant yɔrɔ an ka quartier courant fɛn na ko poto ye fɛn dɔ kɛ n'an tilala i tɛ ɲama an ka taga ah d'accord problème foyi t'a la n'an tilala n bɛ taga ye bon n jama farin poto la parce que n tɛ énergie baarakɛla ye mais n ka certificat de travail bɛ n bolo an ye pratique de kɛ voilà n kalan ayiwa a bɛ ka kuma lase dɛ ni mɔgɔ min mago bɛ courant dilanna la aw b'a ka numéro kɔngɔ dɛ voilà an k'o fɔ k'o bɔ a la ni mɔgɔ min mago bɛ courant dilanna na o k'an ka numéro kɔngɔ u ka numéro kɔngɔ tiɲɛ na ko baara wɛrɛ bɛ lɛ la min tɛ ɲɛ voilà ninnu n'a yɔrɔ dɔw bɔ ka a ɲini fɛnɛ Mali comédien n'a artiste bɛɛ lajɛlen fɛ awɔ an ka ɲɛngoya in to yen quoi nkalon ma ɲi dɛ ne bɛ se ka n'an sigi plateau kan yan sisan hali sisan ne bɛ ka Kante tanu i ɲɛna yan awɔ bon n bɛ se ka Petit Gimba tanu i ɲɛna yan n bɛ se ka Mafa tanu i ɲɛna yan mais est-ce que ni Ala cɛla la o ye ne fɛ ko ye bon maliyɛn bɛ ko dɔ de kɛ an m'an dogo Ala kɔfɛ ka ko dɔw kɛ quoi sinon walahi ni Mali comédien y'u jɛya ɲɔgɔn ye ko dɔ bɛ kɛ Mali la parce que Ala ye dugu bɛɛ n'a a kuntilenna da dugu bɛɛ ka to yen mɔgɔ bɛɛ n'i ka fɛn dɔw quoi i bɛ taa sɔrɔ dɔnniyani dɔ b'e la o e b'a fɔ o ko in na ko walayi ne ye nin miiri ko nin bɛ kɛ a kɛlen filɛ nin ye mais mɔgɔw ti a minɛ ba la kosɛbɛ quoi bon Ala ye nin di bɛɛ ma wa a ye nin bila jamana bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔnɔ quoi donc comédien an ka a lajɛ ne yɛrɛ ka rêve ye min ye diɲɛ kɔnɔ sisan ne bɛ comédien fɛn o fɛn dɔ diɲɛ kɔnɔ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan tan dɛ ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ tan dɛ waaw cɛ ni nin kɛra don min ne kana k'a la dɛ mais n'a kɛra don min ba a bɛ ne sɔrɔ yɔrɔ min na o ka di ne ye quoi parce que a bɛ se ka ne faso fɛnɛ kunkɔrɔta quoi bon da ka fɔ tɛ n'i b'i faso fɛ n'a kunkɔrɔtara i fɛnɛ bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ parce que hali k'a da i bɛ se ka balo hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ gɛrɛgɛrɛ t'i kan mɔgɔw bɛ jɔ o la i ɲɛ bɛ maliyɛn yɛrɛ de bɛ jɔ a sɔn na mais anw ka juru tɛ Ala la Ala de ka juru b'an na parce que Ala barika la a ye ne sɔn muso la muso bɛ n bolo ne ye muso furu 2005 n muso tɔgɔ ye ko Ayisata Jara Ayisata Jara an bɛɛ b'i fɛ bon den 6 de bɛ n bolo Ala barika la mais ni ne da ma nin fɔ mɔgɔ tonton Jibi Jara Tarawele wallahi i ni foli mais i kana douzaine kɛ dɛ ayi non bon o bɛ Ala bolo komi ale bɛ bɔ Ala yɔrɔ de la an da y'an ka baara de ye tiɲɛna dɔw bɛ ka ɲini olu tɛ k'a sɔrɔ ni Ala y'a d'i ma Ala k'u balo i ye o de ka gɛlɛn Ala k'u k'i sago ye k'i ta fanga d'u ma i bɛ baara min na i k'a bila kɔrɔ ye i kana bila bana ye ami a ka n woloba in fɛnɛ fo quoi an ka fɔ tiɲɛna an baw k'an ka fo Asetu Tarawele maman on t'aime beaucoup parce que n'i y'a ye hali an filɛ plateau in sanfɛ yan grâce à lui
donc o foli belebele ba kan ka k'ale quoi normalement n'an yɛrɛ kun bɛ sigi plateau kan an ka kuma daminɛ an tun kan k'a daminɛ olu la quoi olu minnu y'an ka diɲɛ labɔ ye quoi mais hakili ye jɔn ye depuis kuma daminɛ n y'o de fɔ a bɛ se ka kɛ hali ne ye kuma caman fɔ sisan n filila parce que hadamaden n'i bɛ ka kuma peut-être i bɛ funteni ou bien peut-être i b'a fɔ ko f'i k'a kɛ ka ɲa mɔgɔ kana jiginna sɔrɔ i la o bɛna kɛ tiɲɛni sababu ye i yɛrɛ ma quoi fɛn o fɛn bɛ ji min o bɛ fili merci mais o t'an ka laɲini ye quoi an ka laɲini a ka bila point na bon ye kelen fɛnɛ k'a ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ hali n'a kɛra min ka jan Bamakɔ la kosɛbɛ u ka terrain dɔ dilan artistes tɔgɔ la quoi n b'a dɔn so ninnu bɛ yen ne b'o la yɔrɔ e b'o la ne b'o la e b'o la gouvernement voilà donc min na ni kuma ye u ka terrain dɔ ɲini k'a dilan k'a kɛ catiri bɔyɔrɔ ni filimu bɔyɔrɔw ye jamana yɛrɛ denw tɔgɔ la pour que jamana kɔnɔ denw minnu ka baara parce que bɛɛ tɛ se ka kalan quoi bɛɛ tɛ se ka kalan an b'o fana fɔ dɛ yɔrɔ n ye kuma dɔ fɔ yan n ko n'i ma kalan o n'a kuma don mais bɛɛ tɛ se ka kalan dɛ dɔw bɛ yen olu bɛ baara in kɛ mais u kalannen tɛ i n'a fɔ anw n'a ɲɔgɔn awɔ baara in kanu de b'an na mais an ma kalan donc n'u sera ka baarakɛ yɔrɔ dilan donc an ka baara ɲɛnama kɛ o kan ye sinon an bɛ yɔrɔ min na ko sisan depuis an fa Ala ka hinɛ la Balamusa depuis olu ntanyana ani depuis Musa ka wagati u ye catiri dɔw kɛ anw y'olu lajɛ bon olu de ka di ne ni kun ye parce que faamuyali bɛ sɔrɔ olu de la hali e kumacogo a b'a yira k'a fɔ k'e kun b'olu lajɛ n sɛbɛ la i b'a dɔn i bɛ ka mɔgɔ min image kɛ yan tɔrɔn kelen na dɛ olu bɛ kuma cogo min na dɛ i bɛ ka kuma ten ani wula de segu mɔgɔ ninnu ne ma dala ne kun t'olu mɔgɔ ninnu dɔw ye o ayi n t'olu dɔ ye mais olu de bɛ baara minnu kɛ olu baaraw de ka di ne ye parce que ne bɛ Nigérien catiri ninnu filɛ ani u ka filimuw filɛ n b'a ye o y'u ka ko u ka dugu yɛrɛ bɛ localité merci u b'u ka baara kɛ ni bon tɔrɔn kelen ninnu ka na Balamusa ka ni Feyiba ni Baturu ninnu ka na hali Bitɔn ninnu na ninnu kumaw ye kuma dilannenw ye a bɛ sɔn hakili la ni yɛrɛ dɔn o ye tiɲɛ ye awɔ ninnu bɛɛ kɛra fɛn basigilen ye mais hali bi k'a ɲini u fɛ u ka comédien kuraw ni mɔgɔw y'u bila ka fara parce que ɲɛmɛ fanuw de b'a to an bɛ fara dɛ wallahi ni ye Mali comédien ka ɲɔgɔn kɔ kuma bɔ fanuw ka ko la a tɔ b'a dɛ ne ni maa fa bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kan an bɛ an ka pas dɔw kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ fan dɔ bɛ yen ani maa fa tɛ ten kosɛbɛ bon maa fa na tɔnɔji bɛ k'i kɔrɔ fɔ ayiwa n y'a bila i ma ye bon ninnu bɛɛ fana b'a la donc k'a ɲini hali bi gouvernement fɛ o fana k'u hakili to artistes la jamana kɔnɔdenw dɔw don donc u ka baara yɔrɔ dɔw labɛn parce que an ka yɔrɔ an y'an ka dugu dɔn k'a to cogoya min na dugu tɛ se ka to ten parce que n y'a fɔ n ko ni diɲɛ évoluer ra n k'i ka évoluer a nɔfɛ fɔlɔ an tun bɛ bugusoninw de ye an ka so mais bi an ye bugusow to yen k'a kɛ toli ye o kɔfɛ tugun an ye toliw to yen an bɛ k'a kɛ bitɔnw ye donc o ye so n'a sanfɛta ye mais ka yɔrɔ dɔ de jɔ k'an ka kɔrɔlen ninnu dilan yen donc olu ka to ye badayi an ka n'i mago bɛ ville ta la don min e na don ville kɔnɔ k'o kɛ mais n'i mago bɛ fɛnɛ ka taga so parce que so ye kɔrɔlen ye ka taa so donc i bɛ taa yen fɛnɛ o fɛnɛ n'a kuma don donc ne yɛrɛ kɔni ka laɲiniba ye nin ye hali bi n bɛ se k'a kan Mali comédien bɛɛ min bɛ TikTok kan o min bɛ Facebook kan o min bɛ WhatsApp kan o an bɛɛ lajɛlen de ko don an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan tan dɛ an k'o laɲinini in kɛ tan donc an ka lajɛ Mali yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan dɛ an ka fɛn dɔ k'o la dɛ parce que o bɛ yen ne kelen tɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ hali mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen yɛrɛ o ka foyi tɛ catiri la mais nin hakilinani fana b'a la n'i y'ale ale bila k'a sɛbɛn a b'a sɛbɛn fo a bɛ kɛ sɛbɛnni cɛ sɛbɛnnikɛlaw ka ca voilà donc an yɛrɛ ka jamana aw bɛ na b'a sɛbɛn problème foyi t'a la e n'an figi ne y'a bɛɛ de sɔgɔma i y'i to nin de la ka jalakɔrɔji misiri lanpan suɲɛ f'i n'olu alimami tiɲɛna ɲɔgɔn i ye n ye parce que ne b'a dɔn e du ci la ayi i ye n ye ayi n tɛ yebali fɔ ninnu na dɛ i bɛna nkalon da n na cogo di i bɛ i sigi yan cogo di ko ne fɛn lanpan ne ni jɔnni bɛnna bitigi la n bɛ ka taa sigɛrɛti san na burumesi jɛman tun b'a la
etntea e mane fo al ni ne do he non donc c'est ça jonga la fora ka ba ka al na le do yoro jonga la al ni ne do so ko ne de lampan shu ay dala ko ne de nya shenya je wa non merci obi soro awo parce que nti do yoro do ibi shi yoro mi na ba yoro do e ba yoro do ambe boy en sansan meta obi aran for black na ala ka to ka ta sura nga so déplacer da o ka ta sura nga so déplacer da voilà tonton Djiby Diarra wili kan membi da alisa ngana nyina de an kanu nyamaga obe kan laje nga fanu be kan sui ndolu te anteke foshi ya me oluri kama yele koni o te ko lu negele fiu kamali kuna folito surtout émission yele wati cameraman kana yele folosa yele ko madame nene yele la ibini ni to matama ni na fiya sukun manne de ma ne re nyamba le yele nyina chuko ya mina daga na yakile jigin bado ko ndela ko ewa afana baga ko lo ba furaka disa cameraman abukan fede maregi ale baga ko lo ba furaka di de voilà tonton Djiby Diarra wili ikanu baga ko ki gula yele de ne kanu baga ko ngula yele o yan delna koko yan delna ngala donc no le yan bla bara mina ngol le ga bla na le ga penser que ga nyimu mina fala merci o kayan kosobe suna dona la an delna ka saraka bo on saka de fa donc nkele ka saka fa so klala ne nyeshin kolo do makota ni mi tadu o bo fili wulu bo ta doro ka duna ka soko no ka to du bon ne nga kolo nyimi ka nyimi ne ba ere nyene njina ai di yilaje ngala na to sisa ka be kana plateau ka ntemena bangon tourner na polosike file do adala ka ba fie aballa ka file kuno bena ne yele to de ma ko donc na ko ka be kuma polosito nyokon fedoro manga me boko donc uya gosha ko la doro file ni pana ka bo ya nyini nga ka kera chogo do ko kuma ko lu ma je sale moto tigi nyofa na da kama ya mo cha ga na ba ko lo fura de kadi ye ma fie ne ko lo nyini ka fili ko lo nyimi na ka fili doro wulu ni era sna ke ta kama doro ka singa ni nyingi ala ka aketa doro ko che ja grand frère yere kala na ka ba do wulu ko do wonne sera plateau la bo lo ko no ko ngo quartier wulu be salati de do oro ko so no ko to ta nanzi no fa ko so be ko jamaa fina ne duma bo kana le nyimi ne ay bo jagwe yo era pasale no iba foko so jo si serebete bishile yoro ko nan se ka kuma etala ibe tona Djiby Diarra wili inna na ika barola ne to bo ika kuma la ne fasale o me o fo ite sima ya femme cinéma da femme cinéma amune be sima mais ante baro de la ai o ti yen sira la o ma kara kele wa nyo bla a juguni kele wa kara kele akera kele no e kana de mesa so do go na wakati akera ngono ngo salifu blen de muso de na le do na era ko ni so jara toro ja imaya ai salifu blen ti se ne nye shuri kan ron ja tigera de ko donc che ni nga ka kera chogo de ngo kuma nga ko emission me foko salifu bina maseka na ya de so bla na ja o te ai ana dalona nyoko na nyina sa de ni jega bo barake ai me blogo to mo mi ran sa fika kulu kala de awode fika kulu kala de sona boboke do ba ngoro la ko pa aklobi la boboke abigi korofo ntena figi ala de nyada atiente me galontige lawo akana ni kala de yesa be ni kala de ti se boboke ya to ko de ko pa ne de bora don la ngom ta repetition ngero la dro pass na kana e dro kasinga abolo bone ne njo ko Djiby ti nyama e gambla bangon tourna na no ngo problem fo eta la ngo yela ngata ambe kata dro ne yela madro no ko Allah wallahi nga moto nga asogora ne sina kan keta dro ne me moto kolla la ne ngare kata njo moto kolla e moto urumbo o peteni to ko bae e bae de fleka na ka moto urumbo dro ko vérifier kata soro ponti bola ko ponti sama ka bo ka wo ko le kana fone ka le klala ko me kwa kera kuna jaye de ko ponti de kunya so ko wo kele ndo e fora doro ne resna ka fo bae ma ngo wallahi ngo depine nga moto ya bo barabe ka yere doro nya do nga sokora de kwa o fora doro pa resna ge siglento bobo ka ko te koye bobo ka sna ka wuli patron iti nyama e kan fana yukuru na jewa parce que wati mine sire mbe moto ka abi ayere ne ere yukuru gume ka yere ayo fe no ngo kuma na fe bobo ka la je ka neta ento ngo nyefala nyine ngo ina
pa wallahi nga foli belebele baba fi Aklobila meni enregistrer ka kenga click spécialement katarada ngo ndunya fi ngi kana ni yoro ni ngi kana ni fende bo nyambe jinya kono femi nkadi ye bodo o ku ye mishise no mishise ngu kadi ye de tellement que mishise ngu kadi nterege do de fene fle ka mishise kanu no fe mais de ko mishise nyi me me kidange ki nyimbo ini sogobe mina me fia renyente na nyina al ne ji mi o kele ne do blogu te ngomi ran sa ne ba fi ga kulu kidanga doye nyimon mane we donc e fe ga fogo ba ya fama a montonanti yera kuna ba fogo kono nyaka nyaje no ni kunsigite se ka gene o yikungori ibulu temeneni yera ga ni anga nto parce que men na chuga amina be ba foko ne babli ba nyada awo adigiri lari abiso ne terike ne fle tellement que mishisen fena ya kanune no fe dongo do ambe bo amta bararo la ambe furufuru binan na samuso do fe amta se mishisen tigi ma ambe mishisen bioro la samta bararo la mais osro ambe ta barake basaro de ka sola bo basaro fene akele me ka olandi misi belebele do de sa o ba fe no gwa jolembo la to ko fene quoi donc on a dans be do ntan singa manga mishise ne furufuru do manga barake bonin don de sa an bora kana furufuru binan na sanga ta mishise tigi fe ka ta so ko mishise bana bo vraiment ni mani abi benema ne terike ko kara mais to ko imanda he de ko kara arajoni ko foli manda ye no ko le o manda kara arajoni Allahu akbar ay mo lo sigida be ay ko kara tellement nga anana doso kono doron ne ko amango bongante ferega sanga nga furufuru dungo ni mishise man soro nga bara damine ako ko ne ka anta dun ja dusu ka shilenu bon entoro la ne nga furufuru de dun ne be bara la ne bi so sanfɛ ne ba la kara talendo yi sigi ba basaro ka mishini kerefe na e furufuru dengele ta bo mishini sena la da na e furufuru dengele ta abo joshi mishini sena bo blada kale ma mishise ngone ndu ale akasa soro ka no mango karangi ga mishise ngo ngabora fola aiwa nandi limana uma ale mishise kanu ede sababula ay mishise kanu ede sababula endi maniara me ale maseka ni mania ale fena ya ka furufuru ta abito ko joshi mishine sena abo blada na e furufuru dengele ta abo joshi mishine sena abo blada ngo abeni jege bugarache blogu to ngomi iransa figa kulu kala de galontoga malade parce que ne bora ka fe san de ma tigi de est ce que on se kan sigi san ga galontoga ka kla ka tanya wa kan tiana ite se ko ke al ni baro ke tien folari demba ya tigi woro de bene bolo ne se kan sigi jama nya koro ka galontoga ka kla ka tan sigi sisa ka tanya wa kan di fo kan santo ke fo ka ye ayo to galontoga malade na mais be yebali foke en tout cas yera kuma dola mi to kan nibeto ko hikele ni galo do berato ni galo ntike cheo ma e follow demsono ngum singa chokoro ba ka galo jo ala no kuma mi o singa fote to no wala to no era yele ko kuma to no era singa don to china fo galo de gana me joro na de voilà tonton Djibi merci beaucoup merci beaucoup a jaranye donc kuma kan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma bon kuma kan laban min bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma awɔ m'a ɲini an comédiens fɛ an ka bɛn quoi an bɛnnen do dɛ an ka dɔ fara kan an ka ɲɔgɔn kɔ kuma ye an k'o to yen quoi bon ka Adama Ɲare fo Alassane Sumare fo n yɛrɛ filani teri bɛ yen o ye Duse ye Danbele ale de ye n filani teri ye diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ to ka fɔ ko ne ye Duse dɔgɔnin ye siga t'a la dɛ n'i ye dɔrɔn i b'a fɔ ko k'i b'a ka gɔbɛlɛmuso di a ka ɲi i bɔra Salifu Keyita la i nana n y'a bila n ye woloba bɛrɛ fo n'o ye Asetu Tarawele an ka foli belebeleba b'a ye k'an furumuso fo an ka foli belebeleba n'o ye Aïssata Jara ye donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ni fɛn min bɔra an da min y'i tɔɔrɔ i bɛ se ka n wele ka n bilasira fili don mais dabɔn kama tɛ quoi n b'o yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dutigi cɛkɔrɔba fo n'o ye Abudulayi Kone o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ an ka foli belebeleba b'a ye Imamuso jɛ sigilen yɛlɛ la a bɛ k'i lajɛ sa walayi tɔ ta ye Ala e jarabira a ɲi de la kana jigin Ala sa
non ne ba yɛlɛ ɲi kan wallahi ale tɛ se ka ni yɛlɛ ɲɔgɔn ayi ala kosɔn I bolo b'i da la dɔrɔn ale tɛ ɲinɛ non ne ba je ba bon tɔw ta ye ala sira ye nin ta ye ala n'a kira tɛmɛ sira de wallahi ne b'i ɲina a b'i b'a fɔ ko mɛlɛkɛ wotorotigi de bɔra nin ta in fɛ wallahi non tiɲɛ na I ka ala sira ka ɲi ne ba yɛlɛ ɲi ka ɲi dɛ mais est-ce que ne yɛrɛ tɛ yen ayi ale tɛ yen a bɛɛ de lahara yɛrɛ de tɛmɛ sira ye ale tɛ yen yɔrɔ I da bɛ ko wari bila kɛsu ni I t'i kuma cogo dɔn ayiwa kuma cogo dɔn dɛ ne y'i wele min I kana na dusu I ɲɔgɔnna nin fana tɛna ne dɔgɔya ne bon e fana ka ne bugɔ kɔni fo n'i taara Hayidara ka dugawu k'i ye awɔ I ɲɔgɔnna ne bɛ karate la n bɛ boxe la n bɛ kickbox la cɛ ɲɛ bɛ sisan fana n bɛ n waga ko ye parce que anw ka yɔrɔ fana na ne ye fierté ye quoi mun ne ye jangɛnɛ bugoka de wallahi star fila de bɛ o Hayidara ye fɔlɔ ye ne ye fila da mais I b'a dɔn min bɛ n tɔɔrɔ ni bani bɛ bɔ dɔw b'u da dugu ma mais ne bɛ bɔ quoi a bɛ kɛ ne kɔnɔ ko dɔ b'i filinen ye mɔgɔ si t'i filinen ye o de bɛ ne lamaloya ne Hayidara bɛ kile ya mais ne fana ye star de ye ou bien star de jumɛn star ye théâtre star Hayidara dun ye dinɛ star de I bɛ hakɛ to an kɔni fila bɛɛ ye star voilà merci an kana ɲina halisa an bɛ foli di an kanubagaw ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ni aw de bɛ toujours k'an lajɛ sur YouTube chaque lundi à partir de 18h Aïssa tonton Djibi Jara Tarawele kun b'an bolo yan nɔ an n'ale kun bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a fɔ ma ni ce aw ni baraji aw kana ɲina restez toujours connectés sur YouTube chaque lundi à partir de 18h émission Yɛlɛ Waati bye bye